أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم القائل في حديثه حج المبرور ليس له جزاء إلا جنة وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمباديو أمباو فوكا وليماندو أكا نيمدالله ka Allah subhanahu wa ta'ala fo ka walimando Allah mi ye hiji sebe danfeon ka nimi ya ase soro ka akene ya soro ame kishi nema delo ala infe ka ke kira nyogon soro balika kira min ko aka kuma kauna akoni mami hijira ko hiji minana kikado ka fo sara fo iti ala fo arjine ala ke kishi nema jidi o kira belebele bayinka anaso dinge sanma ona ka sahaba nyumo nyamborai ni sigi kerenkere ni kada wati chukoka ambi sanga mina ni oye furancela kaloye ni amba fama ko zulqaada ikadon ka fo hijideun uyuka minaunche ku nyeshi yoro minasa oye farda boyoro yukana no ye islamiya josin duruna Allah ta'ala ko islamiya josin duruna oye hiji ni mamiya asesoro ikake hukumu kono bi amina yirali kaula ajan shirfila tamadeun oluka kunafoni una amawla doniya ka fo juma temene no bena jue kalo tle muga ani wolon vlama ajan shirfila tamadeun bora Bamako ningata labeon sabati mezone haji la hamdallah labeon bela jelen sabati len ko fe ninga papier ko nyina boka bampew okuma fe yuke kuluye ka ulado karu kono ninga soroka senu segere okuma fe avion minatata o yoromina o selen ko senu uye seben fura ko fene bela jele nyina boye wati kunguru konnana o bela jelen temenen kofe usolla kana do avion yera kono sa ninga ukunda Saudiya jamana kan ni utara Saudiya jamana na ubi jigi dugu folo mina o de Madina Munawwara alakira baka dugu okmana fe nene au amije ka Umar Jabate lame alemiye ajan shirfila gidi abi wala wala rike anye bishina ambe ala tanu kala barakada depuis aywa hijibara damne na balma umbe do la ka ke fambe ka sabu kami kalo ankara mo no Sheikh Sharif Usman Madan Haidara ambela jiden ba do suno tamani watina ka sabu ka hijide unga koi mauba fole ko Sherifu laute mali rahidin be Haidara tahe na ya met maut mako toro biro dola alitsika suno alhamdulillah la andeme kunu shufe karamo wulila ka sokono kana do ke mali hidin be ala fana ya ka tamade no kunye Sherifu la tamade unye mun sera ka agence kema flani koto ka fo ankara mo Haidara ka agence o de kadi on nyambe taw de fe ngani ala sonama karamo Haidara mo min lambarke ka be gouvernement ka dilima mo karama kemenani a olu ma kunfolo na ala sona shina anyabe olu tatura ni ala sonama o dora avion kono ka ba don obino nyashi magan jamana ma wala ambani ni bela jilen fe ambeka jenga doke ka yini setike ala fe taban no ala ko nyumando o be tabaram na ya rabbi ala ka nya uye amba yini ala fe mu masro fo ala ka di bela jilema wala shirifula tamadun amba fo awma ko assalamu alaikum wa rahmatullah dukhulakum bis salama an yataqabbal Allah minkum hajjakum wa an yaj'alu hajjan mabrura wa sa'yakum mashkura wa dhanbakum maghfura wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam shak damari ay duwa minke amadili Allah subhanahu wa ta'ala fi alake o bela jelemine ambi abo lakalla ajan shirfila tamadeun uye bara nunu ta chuko mununa amina abela jele shereya ɲɔgɔn fɛ an ka jɛ ka baaraw lajɛ
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ina fɔ aw bɔra k'a ye cogo min, nin y'a Agent Chérifila taamaden kun fɔlɔw ye minnu bɔra yan ka bɛn juillet kalo tile 27 ma juma tɛmɛnen ni ka don Madinɛ dugu sanuma in kɔnɔ, Alakira ba ka dugu. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu fɔlɔ minnu mɔgɔw taara nin tun ye mɔgɔ 200 bɔɲɔgɔnko ye. U ka gidiw Abdulahi Jabate ale bɛ seereyaliw k'an ye ka ɲɛfɔliw k'an ye u selen Madinɛ fɛn minnu bɔra kow la. An ka jɛ ka Abdulahi Jabate seereya. Alhamdulillah, ne tɔgɔ ye Abdulahi Jabate, Agent Chérifula ka gidi don. Alhamdulillah, an bɛ Madinɛ kɔnɔ sisan. An bɔra Bamakɔ kunu ka bɛn 1h du matin wagati ma. An nana don Madinɛ kɔnɔ yan nɔ. Alhamdulillah, an bɛ ka an ka hijidenw ka passeport u ye papier minnu di n'an kan k'o remplir. An b'olu de remplili kɛnɛ kan sisan. Bon, a bɛ n'a fɔ alhamdulillah caman nɔgɔyara, an y'a bɛɛ rempli sisan. An kɔni bɛna se sisan ɲɛmɔgɔw ma pour que an bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na ka taa an ka jatigilaw la. Alhamdulillah, an ka hijiden fana bɛɛ ɲuman sera, baasi tɛ mɔgɔ si la. Tulonkayɛlɛ ni nisɔndiya o de b'an n'an ka hijidenw ni ɲɔgɔn cɛ. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo la k'Ala waleɲuman dɔn k'a barikada, ka tila k'an karamɔgɔ yɛrɛ fo Seyidi Sharif Usman Madani Hayidara. Ale min ye an na kalan nin baara ninnu na, an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a barikada, parce que ale y'an na kalan an ka hijidenw na don ni courage bɛɛ lajɛlen, hata fo hali minnu t'an ka agence kɔnɔ an b'olu ladon. Hali an y'a ye kunu an ka docteurw mɔgɔ dɔ banana k'an to fɛngɛ yɛrɛ la yen nɔ Bamakɔ yen nɔ. Bon, an ka docteurw wulila, an ka hijiden tɛ nka wulila k'an ka furaw ta k'a k'a tigi la k'a furakɛ k'a ban pewu k'a lafiya. Bon, an karamɔgɔ y'an kalan o de la parce que adamaden bɛɛ ye kelen sanko silamɛw. O la an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'a mɛn an ɲɛ. A bɛ kalan min di an ma ya Rabbi Ala ka an kɛ a labatobaga ye. Kira n'a so dunkew kama sɔli ala rasul. Alhamdulillah, halisa seereyali kama ani ye an ka taamaden ɲɛmɔgɔw ye n'o ye gidiw ye minnu bɛ batow ɲɛ yira u la ka bila u ɲɛ ka yɔrɔw yira u la. Hijiden yɛrɛ minnu taara an ka kalimadala belebele dɔ bɛ yen Zikiri Nuhu Danbele. Ale tɛ mɔgɔ dogolen ye. O kumana fɛ a fɛnɛ ye seereya kumakanw lase nisɔndiya minnu bɛ a la ani farifoniw. Zikiri Nuhu Danbele, an ka jɛ k'a seereya. Tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni an nisɔndiyalen don, an sewalen don depuis ka bɔ Bamakɔ fo ka na an se jɔ Madina dugukolo sanfɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni an bɛɛ lajɛlen de sewalen don. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ Agent Chérifula la a bɛɛ lafiyalen don wa a bɛɛ sewalen don. Bɛɛ kɔfɛ an bɛ foli lase an karamɔgɔ ma ka dugawu kɛ a ye ka ɲini Ala fɛ sini kɛnɛ ni labanko ɲuman Ala k'a d'an ma. An filɛ nin baara fɛn fɛn ni nin lafiya fɛn fɛn la a bɛɛ ju ye ale de ye. An b'a deli Ala fɛ Ala ka sini kɛnɛ ni labanko ɲuman di an ma ni kira bonyana barika sɔlala rasul. Ayiwa, halisa an bɛ to yen Korotom ale fɛnɛ ye hijiden min n'a bɔra fo Faransi jamana kan k'a ka hiji kɛrɛnkɛrɛn ka na kɛ Agent Chérifila fɛ ka wuli u fɛ Mali la yan fo ka taa don Madinɛ. An ka jɛ ka Korotom seereya. Donc an nana ka na tugun ijilatagalaw nɔfɛ ɲinɛ 2018 nin na ne sigilen bɛ Faransi mais n nana ka n y'a kanu ka na karamɔgɔ ka mɔgɔw fɛ ka na n ka iji kɛ karamɔgɔ ka mɔgɔw fɛ wa cɛni yɛrɛ la ma nimisa bonya ni karama de kɛra k'an kunbɛn ani silamɛya wale cogoya bɛɛ ani nisɔndiya cogoya bɛɛ an donna vol kɔnɔ depuis Bamakɔ fo k'an filɛ nin ye Médine wallahi karamɔgɔ ka mɔgɔw b'an nɔfɛ de minɔgɔ m'an minɛ kɔngɔ m'an minɛ foyi foyi de m'an minɛ nisɔndiya ni kumakan duman de kɛra k'an kunbɛn fo k'an se yan nɔ an ye voyage kɛ hɛrɛ ni bade la Ala ni ce karamɔgɔ ni ce wallahi ma nimisa ka n ka vol ta Paris ka na Médine ou bien ka na n ka Maka taga la iya vraiment a kɛra bonya daɲɛ a kɛra nisɔndiya daɲɛ. Alhamdulillah, Agent Chérifila ɲɛmayaso a ma ɲina kɛnɛya bonda kɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ ni mɔgɔ hakɛ cɛ ka taa bato kɛ ka tilejanw kɛ minnu n'a bɛ se kalo hakɛw ma ka kan i kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw fara i boloda la. O hukumu kɔnɔ Dr Yakubu Tarawele ale bɛ kɛnɛ kan ka kɛnɛya kow kɔlɔsi hijiden cɛman ni musomanw bɛɛ lajɛlen. An ka jɛ ka Tarawele Yakubu lajɛ. Donc an b'a la tanu k'a fo k'a la barikada an ɲuman donna Madina. Donc an ma problème sɔrɔ avion kɔnɔ voyage senfɛ
mais k'an to Bamako yen nɔ maison de l'Aji la pèlerin dɔ banana n'o ye agence wɛrɛ pèlerin ye an ka prise en charge kɛ correctement donc a ɲuman bɔra la et puis a ɲuman fana sera an donna ɲɔgɔn fɛ voilà donc an bɛ ladilikan min di pèlerins ma tiɲɛ yɛrɛ la u kana ɲinɛ u ka fura kɔ tension minnu na diabète minnu na sinzan minnu na u kana ɲinɛ fura kɔ u ka fura u bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ u ni fura ka taa u bɛ taa voyage fɛn fɛn kɛ kɛra magataga ye o kɛra minata ye u ni fura ka taa ɲɔgɔn fɛ u kana ɲinɛ u ka fura kɔ hiji tɛ se ka taa kɛnɛya kɔ kɛnɛya sababu ɲuman il faut k'an ka saniya fana matarafa an ka hakili to dumuni duntaw la dumuni minnu n'u jɛlen tɛ an k'an kɔlɔsi u la an k'olu to yen voilà donc kuma laban an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma an bɛ an ka sabu ɲuman fɔ n'o ye karamɔgɔ yɛrɛ an bɛ foli d'a ma kosɛbɛ voilà. halisa an bɛ to an ka hijidenw ka laseli an'u ka nisɔndiya n'u ka muɲamuɲa seereya kumakanw na u ye minnu sɔrɔ agence Cherif la taama kɔnɔna na nisɔndiya la ani farifoni na Lasinɛ Danbele ale fana ye hijiden an ka jɛ k'a lajɛ. Cherif la voyage hijiden dɔ ye ɲina vraiment an bɛ Ala fo k'a barikada ka tila ka Ala fo k'a barikada depuis an kɔni taara an tɔgɔ sɛbɛn don min fo kana se kunu ma kana se an seri ye Medina an kɔni bɛ Ala Taala fo k'a barikada ka Cherif la fo ka baarakɛlaw fo k'o barikada an ma tɔɔrɔ foyi si sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kɔngɔ m'an sɔrɔ minɔgɔ m'an sɔrɔ ayiwa fɛn bɛɛ nɔgɔyara an bolo tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ Ala Taala de deli sa kɛnɛya la an ka se ka ayiwa hiji baaraw tɔ kɛ ka taa ziyaraw la yan fo ka taa se a Maga ma an kɔni b'o de laɲini de kɛ Ala Taala fɛ n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la an wasara an bɛ dugawu de kɛ ɲina hiji Ala k'a tɛmɛ ko ɲuman Ala kana baasi foyi bɔ a la k'an bɛɛ lajɛlen kɛnɛya ka batow kɛ a kɛcogo la ka se ka taa an fasow la an ka denbayaw la Ala k'o k'an ye kira bonya kama sallallahu wa salima wasalim an bɛ jɛ sisan ka se mɔgɔ min ma o ye an ka mundir Imam Ali Sidibe ale min bilala hijidenw ɲɛ ni ka taa u bisimila ka taa u makɔnɔ o kumana fɛ a ye labɛnw kɛ kɛcogo minnu na walasa ka hijiden ninnu yɛrɛ bisimila a y'a da don bɛɛ lajɛlen na k'o lase Imam Ali Sidibe. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallam. Bon alhamdulillah an ka taamadenw wulila Mali la u sera yan nɔ vol kun ye vol direct ye ka bɔ Bamako ka na Médine an bɛ Médine aéroport la an filɛ nin yɔrɔ min na donc an nana u kunbɛn u tɛmɛna contrôle la n'o ye passeport contrôle ye ka tila ka tɛmɛ contrôle la n'o ye minɛnw ye barisa kuma dɔw u tɛ sɔn fɛn dɔw ka don quoi i n'a fɔ woro ani fɛn wɛrɛw kuma dɔw la hali n'u y'a ye saki la u bɛ sɔn ka saki in yɛrɛ minɛ u tɛ saki in yɛrɛ di quoi donc o la u bɔra o fana bɛɛ la alhamdulilayi an nan'u bila salle kɔnɔ minnu bɛ don ɲɛgɛn na u y'o labɛnw n'o fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ donc dɔw yɛrɛ ye temps sɔrɔ ka seli fana ni lansara ka o seli an filɛ waati min na sisan nɔ ni lansara waati ye yan bon taamadenw kɔni ni Ala y'a kɛ ko bɛɛ nɔgɔyara n'an donna Madinɛ kɔni kɔnɔ n'u ma bɛn fitiri ma u bɛ sɔn ka bɛn safo ma ni kɔni ye étape min ye a b'i n'a fɔ sisan nin ye an nali Saudiya jamana kan nin y'a première étape ye n'o ye accueil ye à l'aéroport ka na hijidenw kunbɛn aéroport la k'u labɛn k'u bɛɛ don u ka carré kɔnɔ donc ni mɔgɔ ninnu olu bɛnna ni an nana an y'u tila carréw ni ɲɔgɔn cɛ adamaden bɛɛ donna ka sigi donc an bɛna fɛɛrɛ de kɛ sisan ka taa hôtel la donc ka sɔrɔ étape filanan ka sɔrɔ ka bɛɛ dayɔrɔ d'i ma n'o banna n'u ye dumuni kɛ an bɛ sɔrɔ ka taa misiri la inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin i n'a fɔ Imam Ali bɔra k'a fɔ aw ye cogo min tumana min na hijidenw n'u sɛnsɛnna nin cogo in na fo ka taa se u ka bisimilali yɔrɔw la i k'a dɔn k'a fɔ u taara u ka farida fɔlɔ seli alakiraba ka misiri kɔnɔ ni o ye Masjidu Nabawi ye Isa Baba Haidara fo ka taa se Amadu Sangare ma olu bɛ ɲɛfɔliw kan ye. N balima Cherif la télé layɛbaaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka sigiyɔrɔ la ani a ka waatiw la nin waati na an filɛ nin ye Madinɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ale ka misiri n'an k'a ma ko Masjidu Nabawi Cherif la hijidenw olu wulila ka bɔ Bamako Mali la ka kɛ ni 1h du matin Mali heure la ka tila ka na don Magan ka bɛn ni lansara yɛrɛ ɲɛkɔrɔla ye hijiden 100 ani mɔgɔ 20 ani mɔgɔ 4 mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 24 olu de bɔra Bamako an ka jamakulu fɔlɔ la ka don yan nɔ alhamdulillah jama bɛɛ lajɛlen sera yan nɔ hɛrɛ kɔnɔna na basi ma mɔgɔ si sɔrɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen bɛ yan nɔ nin ye fitiri safo wagati de an bɛnna ka bɛn ni fitiri wagati de mais an filɛ ka na an ka farida fɔlɔ n'o ye an ka arakan fɔlɔ yɛrɛ k'o seli ka kɛ ni safo de ala k'a ka musulman an bɛ ala deli ala k'an tinɛ nɔgɔya an ye ala ka kɛnɛya dira an ma ala k'a bato minɛ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye a bɛ lahala min ala k'a bila bolo ɲuman kan fangasigi min bɛ yen nɔ ala k'a kɛ hɛrɛ ye an karamɔgɔ Cherif Usmane Madani Haidara ale min kɛra nin ko in yɛrɛ sababuba ye
a bɛ min ɲini ala fɛ diɲɛ lahara hɛrɛ la ala k'a nɔgɔya ye a bɛ siran min ala k'a don a n'o bɛɛ cɛ ala ka mali kisi ka silamɛ jamana bɛɛ kisi ala k'an sɔn ala kira na so bonya kama sɔli ala muhamadu wa salim. Ne tɔgɔ ye Amadu Sangare ka bɔ Mali la Bamako. Alhamdulillah an b'a la tɔnɔ an b'a la barikada. Nisɔndiya min b'an bi safo seli kɔfɛ ala sɔnna an bɔra Bamako ka na bɛn ni safo seli an k'olu sɔrɔ bi bile an ka farida fɔlɔ ye kira ka misiri la n'o ye Masjidul Munawwara ye tiɲɛ yɛrɛ la a kɛla bonya ye a kɛla wasa ye a kɛla kunkɔrɔta ye an nisɔndiyala kosɛbɛ nisɔndiyala dantɛ nisɔndiya min na ayiwa an tun ma min miiri an y'olu sɔrɔ ayiwa kira senda nɔ ala sɔnna an selila o ka bi ayiwa nisɔndiyaba ye nisɔndiya min dant'o la o la an bɛ sirifila mɔgɔw fo tiɲɛ yɛrɛ la an kadiriman ka ɲi baara taabolo ka ɲi baara kɛcogo ka ɲi n'an taara nin cogoya la n'ala sɔnna wasa bɛ yen kunkɔrɔta bɛ yen dɔw jaabi fana bɛ yen o la nin kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ an ka sekuba kɔ n'o ye Seydi Sharif Usmani Madani Hayidara o min kɛra sababu ɲuman ye ka nin koɲɛ nin sigi sen kan a ka sɛgɛ bɛ muɲu ka tɔɔrɔ bɛ muɲu mun kosɔn an ka se ka lafiya ka nin baara ninnu kɛ hɛrɛ la vraiment an b'a fɔ an bɛ dugawu k'a ye an bɛ dugawu k'a ka denbaya ye o la an bɔra k'an ka jamana to cogoya min na n'o ye kalata ye an bɛ dugawu kɛ kalata nin yarabi ala k'a kɛ hɛrɛ la ala k'a kɛ hɛrɛ la jamana ala k'a kisi jamana ala k'a wasa ala k'a kunkɔrɔta ala k'a kisi tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma kira n'a so bonya kosɔn bidon lahɔrɔma kosɔn sɔli ala nabi wasalim duwawu minnu kɛra an b'a deli dabama fɛ a jaabili k'a teliya o se bɛ ala de ala kɛ o kɛ an ɲɛ ka jamana basigi nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ajan sirifila taamadenw ɲɛma bilal'u ɲɛ n'o ye imam ali sidibe ye ka taa bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ yira i la sabatiyɔrɔ ni o ye lafiya yɔrɔ ye imam ali o baaraw kɔnɔna na a ye laseli minnu kɛ an ka jɛ k'o baaraw seereya. Donc an ye première étape fɔ ni o ye taamadenw kunbɛli aéroport la u nalen an y'u kunbɛn k'u don karew kɔnɔ bon alhamdulilayi kare sera an jabala la an nana mɔgɔw bisimila u ka chambre kɔnɔ alhamdulilayi an ka maakɔrɔw filɛ nin sisan olu kɔni u y'u ka dayɔrɔw sɔrɔ an balakaw fana bɛɛ y'a ka dayɔrɔ sɔrɔ donc u bɛn'u lafiɲɛ ka dumuni kɛ ni dumuni kɛra sa an bɛ sɔrɔ ka taa misiri la nka n'ala sɔnna a ma a ka ca la an bɛ sɔn ka bɛn ni sagafo ye n'an bolow teliyara fana an bɛ sɔn ka bɛn ni fitiri ye inshallah ni ala sɔnna a ma an bɛ dugawu de kɛ ala ka tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ko in tɛ taa kɛnɛya kɔ ala ka kɛnɛya d'an ma ala ka kɛnɛya d'an ma nka n'ala sɔnna a ma taamaden tɔ minnu bɛ yen nɔ vol dɔ fana kan ka jigin su in na ni ala sɔnna a ma an bɛ t'olu fana kunbɛn ka na ni olu ye ka na fara taamaden tɔw ka yan nɔ wa ziyara kan ka kɛ yɔrɔ yɔrɔ fana ni ala sɔnna a ma aw b'a ye ka foli lase an karamɔgɔ Seydi Sharif Usmani Madani Hayidara ma ale min kɛra nin sababu ye k'an bila nin sira in kan a n'a ka denbaya an min b'a la ala k'a nɔgɔya an min b'a ka denbaya la ala k'u nɔgɔya ala k'an bɛɛ ka hamina k'o nɔgɔya ala ka kɛnɛya d'an ma an ka bato ninnu kɛ an ɲuman an ka segin an lajila ma ka taa denbaya ɲuman sɔrɔ ala k'o kɛ sallallahu ala rasuli wasalim alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ a tugu o la imam ali a y'a fɔ cogo min ninnu bisimilalen kɔfɛ hijiden 27 halisa ajan sirifila taamadenw na a taara olu kunbɛn ni ka na ni olu ye ibrahim kusube ni ka fara setu balow kan u ye laseli minnu kɛ an ka jɛ ko hijiden 27 nacogo lajɛ. Ibrahim Kusube ka bɔ Côte d'Ivoire. Alhamdulilayi ne kɔni n yɛrɛ sɔrɔ Madina bi sɔgɔmada na Égypte ka Air Égypte kɔnɔ nisɔndiya min bɛ na n yɛrɛ ye alijinɛ de kɔnɔ ne hakili la alijinɛ kɔnɔ donni nisɔndiya mɔgɔ tɛ se k'o dan fɔ mais nisɔndiya min ka bon n'o fana ye ni n bɛ se ka a fɔ o de ye ala sɔnna ne ka kɛ laji ni an karamɔgɔ sababu ye n'o ye Seydi Sharif Usmani Madani Hayidara ye ne ka Madina ye ka kira ka kaburu ye ka silamɛ jamakulu ye ten ka tila ka n wele El Haji o sababuya bɔra Seydi Sharif Usmani Madani Hayidara la donc nisɔndiya min bɛ na serifukɛ ni n ko n b'a fɔ n bɛ kuma tiɲɛ donc an bɛ Alahu Taala fo ka ala barikada ka serifula fo serifula min sigini sababu bɔra an ka Seydi la n'o ye Seydi Sharif Usmani Madani Hayidara ye an kɛni ka baya kɛ silamɛya ye ka sɔn silamɛya ma k'a fɔ labayika ya albayatu aw labayika bayatul islamiya an nana fɔ yan fana labayika allahumma labayika an ye baya fɔlɔ kɛ ka na filanan kɛ Madina yan ka na tila tuguni ka na an ɲɛ da kira kan ni nisɔndiya de b'an na serifukɛ n'an ye kuma janya dɔrɔn an b'a tiɲɛ ala ka ni sababa bɛɛ sɔli ala rasul Shatu Balo
que bo nangala so bugula fe jalanye no so jala misre fufo ka baraka nyon fo ala na barkaro bi an krata misri la bi an so janye fokiteme foi makana sirala an mamola an mandona ala ka an mansegi setu trawole ka ba fakula ba kanyo sere fulafo ka barkada anyo bonya minye amade ka nyo maraye anu so jala ka fo ka barkada nje toyan Mamadou Cissé ntawra ke gumton wa Guinée équatoriale Malabo vraiment yiri hijigo ra nyari sere fulambate ora ndisoligen gitari wallahi yan gitari o mo hayire vraiment ndisoligen kamba ko ntay o wala tigana o kharamo wa kunyini o wa duwanara alna dalno wure alla nyini megan humbe alna ken ginay alna ken yorati faari la hormana solli ala rasuli Hamadou Sidibe alhamdulillah nimi wari do e saabe Allah saabe sirifi dum woni haydara min wari misir min wari Madina alhamdulillah min juuli min yetti Allah ya Allah beedi yettunde en Allah ya Allah yaafo zunubaaji meede ya Allah welni en ko e Allah holludo en do Allah welni en ko e ya Allah hokka en saabe lobbe e sababuji lobbi saabe sirfila waddi en do en alhamdulillah yettoje wadi fa wodi en yetti Allah be tinni kay be waawi hawjaade en ka lalle alhamdulillah en wari en yi nukku annabi sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah min kam mil yettoje kay alhamdulillah shukran e jaati mema fupi serflance pirna male sababun pe aywa sherefu madan haydara we sababuni wonona madnen ninja ma wunye ngekenana aywa aydaran baro nyowi wer sababuni waja nata nga wuna ta ninja ne tambil megana medna misirni la tamen fo madula tamen alebi aydaran saran wer nyekle yere shinsinyo sarme usarfo nyekle aywa maramo baba haydara ya piyama mu shere kan far plegana alebi baton wamba binake klo baton chu klo kanti chumbuna klo junbo yafa klo harpe mane Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma Sherifla TV la yaba amba bela jele fo halibi ne Sherifla ka ji donye fo ya fo Madina ala kira ka dugula ka keni bi ale dimashidoya ye jouer kalo kile muga ani kononto. Sherifla ka jama flana olu fela ka do Madina songadana ka keni nege kanye kononto ye. O fele ka na ka selifana folo de seline sisa. Mogo muga ani wolonvla olu le nana vol flana fe. A be nyuma mbora Bamako herela o nyuman donna ete u bismillah ka taw ka hotel la alla bana sisan filɛ nin kira ka misiri la seli fana seli de bɔra ka ban sisan hakila min sɔrɔla nisɔndiya la ani bonya la an bɔra ko mɛn hijidenw yɛrɛ da an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka tɔw ala k'o ɲuman don minnu bɛ a basi foyi t'u la ka bato ni minɛ ka ziyara ni kɛ ziyara minɛnen wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. Alhamdulillah n'a fɔ a bɔra k'a ye cogo min ni tun ye agent Sherifila ka taamaden kun filananw ye o kumana fɛ taamaden kun sabananw ani labanw n'i ye olu lajɛ olu tun ye maa 100 ani maa 30 bɔ ɲɔgɔn ye olu fana bɔra yan juillet kalo tile 29 n'o bɛnna dimanche ma ni ka don Saudiya jamana kan o fana fɔlɔla dugu min na halisa alakiraba ka dugu dɔ n'o ye Madinatul Munawwara ye o kumana fɛ olu ni Aja Mimi Aminata Haydara olu bɛ ɲɔgɔn fɛ Isa Mamani Sherif Haydara a ye u bisimila fɛn min bɔra o kow la an ka jɛ k'o baaraw fana seereya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم أبلما Sherifla télé la yabaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ barikada nin waati n'an bɛ Madina agent de voyage Sherifla ale ka convoi sabanan min wulila Bamako le 29 ka na don Magan jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnma Madina aéroport la o jiginna ka kɛ ni juillet kalo tile 30 ale n'o ye convoi sabanan ye mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 30 o tun bɛ ale yɛrɛ kɔnɔna na muso kun ye muso 64 muso 66 cɛ 64 o kɔfɛ miniti 30 ɲɔgɔn na convoi filanan n'o ye 4nan ye mais filanan dɔw bɛ nale la olu fana jiginna aéroport la Medina aéroport olu kun ye mɔgɔ 39 alhamdulilahi o mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 69 a bɛɛ lajɛlen ye u jatigila sɔrɔ ka ban n'ala sɔnna ma sisan an kun dalen bɛ misiri kan ka taa farida fɔlɔ
o bɛna seli ka kɛ ni seli fana ye tɛnɛndonya fɛ juillet kalo tile 30 san 2018 serifula ka kɔnva sabanan ani kɔnva naaninan olu fana sera Madina ka ban o tumana baara ye nin de an bɛ foli kɛ ka dugawu kɛ ka deli Ala fɛ baara ninnu Ala k'a timɛ nɔgɔya an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ basi tɛ hijiden cɛman na basi tɛ musoman na wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An bɛ Ala de fo fɔlɔ ka Ala barikada Ala min ye jamajan kuru an ye bɔ Bamakɔ ka na escale kɛ Kɛr ka sɔrɔ ka na bɛn Médine 5h du matin ma bon an bɛ Ala fo ka Ala barikada Ala min ye sira nɔgɔya an ye alhamdulilahi rabbil alamin ani hijidenw an bɛɛ lajɛlen ɲuman nana baasi ma mɔgɔ si sɔrɔ donc an yɛrɛ min y'a lamɛn kɔnɔna la dɔɔni formalitéw kɛli ani minankow ɲɛnabɔli o de y'an mɛn dɔɔni donc vraiment kontannen don kojugu parce que an ɲuman donna hijiden bɛɛ lajɛlen kontannen don alhamdulilahi an ye Médine ye alakiraba Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ale dalen bɛ dugu barikama min na an ye o ye vraiment an kontanna an nana an sera ni dugu hɔrɔma in kɔnɔ ani ni dugu nɔrɔma in kɔnɔ vraiment an bɛ Ala de fo Ala barikada Ala min y'an si jɔ ka tila ka se ni an ɲuman ye yan ka tila ka an bilasiralibaga bɛɛ lajɛlen fo k'u ka dugawu jaabira Ala sɔnna an ɲuman sera o de ye ne ka nisɔndiya ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen. Ne tɔgɔ ye docteur Mamadou Dambele donc ne ye médecin ye ne nan bɛ Serifula agence Serifula mɔgɔw ka hijidenw kan donc an natɔla an bɛ Ala tanu ka Ala barikada an b'a fɔ baasi foyi ma mɔgɔ sɔrɔ an bolo an natɔ peut-être a kungelo dimi kelen minnu yera an ye fura dɔ d'olu ma mais o kɔni tɛ baasi ye an bolo parce que i b'a sɔrɔ voyage a sɛgɛnw n'a a fɛnw bɛ se ka kɛ sababu i b'a sɔrɔ dɔw kunkolo bɛ se k'o dimi dɔɔni donc olu dɔrɔn de yera ɲɔ tɛ baasi foyi ma mɔgɔ si sɔrɔ an bɛ Ala tanu an bɛ Ala barikada an ɲuman bɔra Bamako wa an ɲuman selen nin ye Medina filɛ nin ye yɔrɔ min na nin ye an bɛ mun fɔ hijidenw ɲɛna mɔgɔw ka ɲɔgɔn lamɛn ka ladilikan minnu bɛ ka f'u ɲɛna mun ye dɔgɔtɔrɔ ye minnu ye gidi tɔ ye u k'a lamɛn n'u y'a lamɛn a ka ca Ala ni Ala sɔnna baasi tɛ mɔgɔ si sɔrɔ parce que an ye conseil minnu di mɔgɔ ma a caman na mɔgɔ y'a lamɛn an lafiyara an nana an bɛ Ala tanu an bɛ Ala barikada an b'a fɔ an lamɛnbaga n'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka foli ɲɛsin fana an karamɔgɔ ma n'o ye Sherif Usman Madani Hayidara ale mun kɛra sababu ɲuman ye an ka se ka Ala dɔn ka Ala ye fo ka Ala kanu ka na bɔ kira la ka na bɔ Medina ka na bɔ Arafa ni Maka ninnu bɛɛ la donc an bɛ foli se karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ Ala ka kɛnɛya sijan labanko ɲuman lafiya Ala k'a d'an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma lamɛn aw TV Serifula mɔgɔw fana an b'aw fana fo k'aw waleɲuman dɔn aw fana minnu cɛsirila pour que diɲɛmaa bɛɛ bɛ se ka kunnafoni ninnu sɔrɔ ka bilasira ɲuman ladilikanw ɲuman sɔrɔ aw sababu la an b'aw fana fo k'aw barikada a diyara n ye a ni ce a ni baraji. Ala fo fɔlɔ ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn ka sala ka kira kan n'o ye Muhamadu ye ka tila k'an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Hayidara k'a fo k'a barikada ale min ka wulikajɔ kɛra diɲɛlatigɛ ma hinɛ ani kisi an b'a fo bon alhamdulilayi azan Serifula an ka jamakulu filanan min tun bɛ kɔfɛ n'o y'an ka kɔnva filanan ye ne bilala o mɔgɔw ɲɛ ka na n'o ye mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 30 ye Ala sɔnna an ɲuman donna bi sɔgɔmada in na insha Allahu Madina Ala kira ka dugu la an bɛɛ dafalen sera yan hɛrɛ la kisi kɔnɔ tanga kɔnɔ bonya kɔnɔ o la an bɛ filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ somɔgɔw ye dɔrɔn an ka kɔnva filanan mɔgɔw olu ɲuman donna yan hɛrɛ la wa a tɔw fana bɛ kɔfɛ ka na olu bɛna don yan su in na ni Ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ an nakun ye Madina an mana foyi kama fo ka na an ɲɛ da alakiraba ka kisi nɛɛma b'a ma ale min kɛra silamɛya lasebaga ye an ma ni Ala ka diɲɛ ye ale min ye diinɛ walawala an ye a dalen don nin dayɔrɔ in de la yan a y'i kanto ko ni mɔgɔ min nana hiji la i tilala ka dɛsɛ ka na ale lajɛ k'i y'ale fara maaniw kan o la anw tɛ kira fara maaniw kan o kama an nana lajɛ ka na ziyara ka na an ɲɛ da a dayɔrɔ kan n'a ka sahabaw ani ka na an ɲɛ da a ka misiriba in kan ka se ka farida damadɔ seli a kɔnɔ yan mun kosɔn hɛrɛ ni bonya ni nafa min fɔr'o la an ka se k'o sɔrɔ ani alakira yɛrɛ ziyarali an ka hijidenw bɛɛ nisɔn ka di cɛ fara muso kan alakira ka dugu yeli a ye tɔɔrɔ bɛɛ ta ka b'u kan n'o ye taama sɛgɛn tɔɔrɔw ye alakiraba ka dugu yeli a ye nisɔndiya ani farifoni d'u ma sabu silamɛya kɔnɔ bɛɛ y'ale de tɔgɔ mɛn k'a fɔ ale de ye Ala ka kira laban ye min cira an ma k'a bɔ a tɔgɔ mɛnli la fo ka na se a ka dugu la fo ka tila ka n'i ɲɛ da a dayɔrɔ kan o ye Ala ka nɛɛmaba de ye o la an nisɔn ka di k'a fɔ maliyɛnw ye ko an bɛ Ala fo an bɛ dugawu kɛ jiden tɔw ye minnu fana ma y'an sɔrɔ hali bi Ala ka u ɲuman se an ma hɛrɛ la Ala k'u bɛɛ lakisi an nakun ye bato min ye Ala k'a minɛ anw bolo
ala ka san caman di an ma an karamɔgɔ ala k'a kɛnɛ to an bolo salamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. I n'a fɔ aw bɔra k'a ye cogo min na agent Cherifila taamadenw u bɛɛ lajɛlen talen kɔ ka fɔ ɲɔgɔn kan tan Madinɛ sigi a bɛ la ka fɔ ka bɔ fɛn dama dɔ la ni o de ye barika ɲini hɔrɔma ɲini ka taa bɔ alakiraba dayɔrɔ la kisi ani nɛɛma bɛ a ye ka taa seli a ka misiri hɔrɔma kɔnɔ walasa ka barikaw sɔrɔ o kumana fɛ u selen Madina o kumana fɛ hijiden ninnu u farala ɲɔgɔn kan ka taa bɔ yɔrɔ minnu na n'an ko a ma ko ziyara walima i k'a fɔ visite i k'a dɔn fɔlɔ daminɛna misiri la min bɛ wele ko masjid Imam Ali. Imam Ali n'o ye alakira dɔgɔkɛ n'a burankɛ o ka misiri u fɔlɔla ye ni ka sɔrɔ ka taa masjidu Ghamama la ka taa baara in kuncɛ masjid Abubakar Sidik Bakari tiɲɛtigi Sidiki la ka misiri u taara baara ninnu kuncɛ ye an ka jɛ ka Balamusa Jakite ani hijidenw lajɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ walawalali kan ye. Baden Cherifila TV lajɛbagaw an bɛ aw fo ka barikada alhamdulillahi rabbil alamin ni ye agent Cherifila mɔgɔw ka ziyara ye agent Cherifila mɔgɔw ka ziyara ye kana an ɲɛda Imam Ali alayhi salam n'o ye alakira binakɛ denkɛ ale ye n'o ye Ali ibn Abi Talib min jɔyɔrɔ ma don wala ka diinɛ na ni ye agent Cherifila mɔgɔw ka ziyara ye kana an ɲɛda ale nɔ dɔ kan a nɔ jumɛn a nɔ min ni a senɔ cayara yen kosɛbɛ ni a kun bɛ seli ye laadala ka kɔrɔ ka caya ni alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ni ale yɛrɛ fɛnɛ senɔ cayara a badenkɛ o nɔfɛ o yɔrɔ kelen in na yan ni masa minnu tɛmɛna olu kɔfɛ n'u ye jɔli kɛ a yɔrɔ la k'a kɛ misiri ye komi an ɲɛfɛ la cogo min tan ne yan u y'o jɔ k'a kɛ nɔden nɔ min n'a ti tunu anw labanna mɔgɔ minnu bɛ yen ŋaniya jira kama anw yɛrɛw ye ɲanguma alakira n'a ka denbaya taamana yɔrɔ min n'o y'a binakɛ de Ale ibn Abi Talib alayhi salam olu jɔra yɔrɔ min na ka Ala wele ka seli ye n'u senɔ cayara yen k'o kɛ nɔ ye nɔ min bɛ yen n'a ti tunu an yɛrɛw ka se ka na an ɲɛ da nɔ kan ŋaniya jira kama la Ala bɛ se ka an yɛrɛw fana dɛmɛ olu hɔrɔma kama o ye jigifa min sɔrɔ olu hɔrɔma kama o ye dugawu jaabi min sɔrɔ olu hɔrɔma min kama Ala ye mɔgɔ ɲɛ min kɛ olu ye Ala ka se ka kɛ olu yɛrɛ fana kama ka se k'an yɛrɛw fana ka mɔgɔ ɲɛ ka n'an ɲɛ da o nɔ sanuma ninnu kan ka na an jɔ o yɔrɔ barikamaw la ka n'an jɔ o yɔrɔ sanumaw na an b'a ɲini Ala fɛ an ye taama min kɛ ka n'an ɲɛ da o kan Ala k'o kɛ hɛrɛ an bɛɛ kelen kelen ma a ye bana min sɔrɔ an na k'a k'olu bana banna ye Ala ma a kɛra k'a kɛ an ka lafiya sababu ye Ala ma a kɛra an bɛ waati min kɔnɔ an ka jamana a bɛ kalafili la an b'a deli Ala fɛ olu hɔrɔma kama Ala ka kalafi Ala k'a kɛ basigi kɔnɔ Ala k'a kɛ hɛrɛ kɔnɔ Ala k'a kɛ kisi kɔnɔ Ala k'a kɛ tanga kɔnɔ Ala kana fitinɛ bɔ a la Ala kana baasi foyi bɔ a la an yɛrɛ minnu nana an kelen kelen ka hami Ala k'a bɛɛ dilan mɔgɔw Ala k'a ɲɛ an jigiw Ala k'u fa an bɔra ka samiya min to an kɔfɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a timɛ hɛrɛ la ka ji nafama di an ma ka ji hɛrɛma di an ma an karamɔgɔ a Seydi Sharif Usmani Madina Aidara n'a ka denbaya k'a ɲini Ala fɛ u bɛ hɛrɛ min fɛ diɲɛ ani lahara ka nɔgɔya n'u ma sira fɛn min ye tɔɔrɔ la diɲɛ ani lahara ta Ala ka don an n'o cɛ Ala k'an bɛɛ laban ɲɛ ka segin kɛ hɛrɛ ye ka taa faso hɛrɛma sɔrɔ Ala kɛra bonya kama sirifu hɔrɔma ye sɔli ala rasulil karim alayhi Sinali Sogodo ka bɔ Jakɔrɔla Sikaso an ye Cherifula ajansi mɔgɔw ye an nana ɲɛ jɔ Seydina Ali ka misiri la vraiment an bɛ Alahu Taala fo ka Ala barikada ka Seydi Usmani Cherif Madani Haidara fo ka n'a ka jamakulu baarakɛlaw fo vraiment an nana ɲɛ jɔ Seydina Ali ka misiri la nisɔndiya banna vraiment an b'o fo o ka baara ɲuman in na an'u ka cameratigiw bɛɛ lajɛlen Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye maliden bɛɛ élection bɛ Mali kɔnɔ Ala ka ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la gɛlɛya fɛn fɛn b'a kan Ala k'an ka gɛlɛyaw wuli Ala k'a kɛ kira n'a somɔgɔw bara kama sɔli ala rasuli. Ne tɔgɔ Abibata Dumbuya an nana an ɲɛ jɔ Ali ka misiri la an bɛ Ala fo k'Ala barikada sababu min y'an se yan an bɛ dugawu k'o sababu ye an b'an furucɛw fo Ala ka barika don u ka nafolo la k'an ka denw balo k'u lamɔsiw d'an ma ka barika don o la an ka Maliba an bɛ dugawu k'a ye Ala ka élection ɲuman wuli hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ani sirifucɛ a n'a karamɔgɔ Cherif Usmani Madani Haidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a n'a ka baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ fo. Ayiwa alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn k'a barikada n badenw Ala min sɔnna ka nin kɛnɛ in yira an na ka se ka ɲina hiji yira an na n'o ye 2018 ta ye an b'o Ala in fo k'a waleɲuman dɔn k'a barikada k'a ɲini Ala fɛ an ka bateau ya Rabi Ala k'o minɛ an ka bateau Ala k'o minɛ alhamdulillah agence Cherifula don an nana ka na masjidul Ghamama an filɛ ale de kɛrɛfɛ nin ka na a ziyara kɛ k'a yira an ka hijiden bɛɛ lajɛlen na
ni misiri a jɔra kira tun bɛ selikɛnɛ kɛ yan nɔ de en même temps fɛnɛ ala ye kabakoba dɔ kɛ kira ye ka bɛn nin yɔrɔ in ma komi kira ka misiri filɛ a ka so yɛrɛ fɛnɛ de bi a ka misiri la sanjiko gɛlɛya mana kɛ kira tun bɛna yan nɔ de ka n'i jɔ nin yɔrɔ in na ka ala wele sanjiko la siɲɛ dɔ sanjiko gɛlɛya la sahabaw taara fɔ kira ye k'a to a ka misiri yɔrɔ in na kira wulila ka bɔ yen ka n'i jɔ yan ka na ala wele k'i bolo jan ka ala wele sanjiko la kira tora o ala wele in de la kaba nɔgɔ nani yanga kira kunna a b'a fɔ cogo min na ko kaba fina kaba nɔgɔ nani yanga kira kunna ka sanji jigin k'a kɛ jigili yɛrɛ da ye fo sahaba kelenw labanna ka taa fɔ kira ye ko ala ka kira ko n'i mana ala wele n kɔ k'a ka ji tigɛ ko an ka sow bɛna bin kira sɔrɔla ka na i jɔ nin yɔrɔ kelen in na n kɔ ka ala wele kira ko hawaleyina wala aleyina kira ko ala n b'a ɲini fɛ i ka sanji jigin an ka kɛrɛfɛ yɔrɔw la i k'a bɔ dugu in yɛrɛ kan o kɛra nin yɔrɔ in de la an nana an jɔ yan nɔ ka na yira an ka hijidenw na a ka se k'a ye hɔrɔmayɔrɔba dɔ don an b'a ɲini ala fɛ ala ye kira ka duwawu minɛ yan hami minnu b'an fɛn o fɛn na dogolen ni bangelen diɲɛ ta lahara ta yarabi ala k'a bɛɛ minɛ an ye ala k'a bɛɛ minɛ an ye an faso bi kalata kɛnɛ kan an bi don min na i ko sisan nin yɔrɔnin yɛrɛ la kalata bi sen na an y'a ɲini ala fɛ yarabi an kan tɛ cɛfin ma an kan tɛ cɛjɛ ma mali ka hɛrɛ bɛ min bolo yarabi ala ka mali kalifa o la ala ka mali kalifa o la wa an b'a ɲini ala fɛ fitinɛ ko ala k'an faso kisi a bɛɛ ma fitinɛ ko ala k'a kisi a bɛɛ ma an karamɔgɔ Sheikh Usman Madani Haidara an b'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a barikada nin kɛnɛ in kan an filɛ k'a yaala min kɛ ni aw ye an karamɔgɔ de y'an kalan nin na k'a fɔ an ka se ka hijidenw ladon ka baara bɛɛ nɔgɔya ka yɔrɔ bɛɛ yira aw la a ka o kɔnɔnajɛya k'a ɲɛsin a faso ma k'a ɲɛsin diinɛ ma an b'a fo la k'a waleɲuman dɔn k'a barikada sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'a dan n'a ma ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye kira na so dungo kama salli ala rasul ne tɔgɔ ye Amadu Sangare o la an ka gidiw u y'an ta ka ziyara kɛ n'an ye yɔrɔ babaw la an ka daminɛ masjidu Ali la ka na masjidul Gamama la ayiwa an filɛ masjidu Abubakar ni masjidul Gamama yɛrɛ cɛ sisan o la duwawu kɛla bɛɛ la vraiment an b'an ka gidiw fo ayiwa o y'a ko sɔrɔ an ka sheku min fɛ n'o ye Seyidi Sheikh Usman Madani Haidara an bɛ duwawu k'a ye an bɛ duwawu k'a ye an bɛ duwawu kɛ an tɛ ɲinɛ a kɔ ale kɛla nin bɛɛ sababu ɲuman ye an bɛ duwawu k'a ye ayiwa hijidenw an bɛ duwawu kɛ u nana baara min na yarabi baara nin ala k'u ɲa hiji ni ala ka kɛ ajul mabrur ye k'a kɛ sayul mashkur ye o la an ka jamana a bɛ kalata min na an bɛ duwawu kɛ kalata ala k'a nɔgɔya ala kana fitinɛ bɔ a la ala kana foyi bɔ a la mɔgɔ mɔgɔ ye duwawu ɲini an fɛ an natɔ an b'a ɲini ala fɛ ala min bɛ se n'a ka se kɔrɔtalen duwawu ninnu ala k'u jaabi duwawu ninnu ala k'u jaabi an bɔla so hɛrɛ la cogoya min na ka n'a hɛrɛ la yarabi ala k'an kɔsegin hɛrɛ la ka na so sɔrɔ hɛrɛ la ala k'o kɛ kira n'a so bonya kosɔn ala k'o kɛ bidon la hɔrɔma kosɔn sɔlila ala nabi wa Musa Tarawele ka bɔ Sikaso Mali an nana Abubakar Sidiki ka misiri de la yan ne Abubakar Sidiki ye jɔn ye mɔgɔ min ne a ye kira jɛɲɔgɔnya a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kabi don min ni kira Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ne a ye weleda kɛ mɔgɔ fɔlɔ min dala la cɛkɔrɔbaw la ale de don mɔgɔ fɔlɔ min y'a tiɲɛtigiya a ka ni na nafolo di kira Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ale de don an jɔlen bɛ ale le ka misiri la yan a ye jɔn ye mɔgɔ min kɛra sababu ka nin yira an na o y'an karamɔgɔ Sheikh Sherif Usman Madani Haidara ɲatuma ni ale ka hayiwa cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ tun tɛ nin caman bɛ an tun t'a dɔn ka ɲɛnamaya kɔnɔ fiyewu i bɛna Maka ka taa Madina ka ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kira mɔden n'o ye Sherifkɛ ye a bɛ sababu kama ninnu bɛɛ lajɛlen dɔnna o tuma an bɛ a dalisa yarabi a bɛ fɛn min fɛ diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ni laharata ye n'o ye jɔn ka kisi na kunnaja ye yarabi ala ka nɔgɔya na a ye an ka jamana a bɛ danga min na bi na a dogolen tɛ maa si la kalafili de bɛ ala ka kunna wolo ani kisi ani taga ka jamana basigi yarabi ala ka kɛ an n'o ye mɔgɔ o mɔgɔ nana yan ko bɛɛ lajɛlen ka duwawu jaabi ka sababu kɛ an ka karamɔgɔba hɔrɔma ye ala k'a kɛ o kama k'an ka duwawu jaabi an bɛ Alahu subahana wa taala deli fɛn o fɛn diɲɛ na kɔnɔ na an nana n'o ye n'an balimaw ye duwawu ɲini anw fɛ n'o ye n'an sindiw y'a ɲini anw fɛ an ka dugu y'a ɲini an fɛ an ka kabilaw bɛɛ lajɛlen y'a ɲini anw fɛ mɔgɔ si kana t'o la fɔ ala k'o bɛɛ lajɛlen ka duwawu jaabi ala ni telefisirifila sababu la nin bɛɛ lajɛlen bɛ diɲɛ sɔrɔ ka kɛ ale ye an bɛ baara kɛ a bɛ duwawu kɛ o ye o ka baara ala ka ɲɛ o bolo ala k'o ka baara ɲɛ bolo alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn k'a barikada ala min sɔnna ka an jɔ kɛnɛba ninnu kan ala yɛrɛ b'a fɔ a ka kumakan na k'a fɔ ni mɔgɔ min ye kɛnɛbaw bonya lahɔrɔma yɔrɔw bonya k'o ye ala ɲɛsiranɲɛ dɔ ye o la an filɛ o lahɔrɔma yɔrɔ ninnu de la ka se ka n'a yira mɔgɔw la
an ye masjidul ghamama yira aw la o la an kɔ donnen filɛ misiri min man ye a bɛ fɔ nin ma ko masjidu abubakar ka abubakar ka misiri mais abubakar ka misiri mun na kalan dɔ bɛ yen fɛnɛ o sabu kira ka misiri de filɛ o kɛrɛfɛ misiri dɔ filɛ masjidul ghamama o kɛrɛfɛ misiri dɔ filɛ ko abubakar ka misiri o kuma o kun faralen de don wa ɲininkali b'o la o la o tun ma fara fɔ cogo dɔ la abubakar ka so yɛrɛ de tun bɛ yan ka du de tun bɛ yan abubakar ka so o de tun bɛ yan bon maintenant sisan nɔ komi ni yɔrɔw bɔra yen sisan olu ka ɲɛnɛmayaw banna yanni yɔrɔ kana tunu maintenant so jɔra la k'a garder ka bila diɲɛ taa ni ka seginw na an bɛna an jɔ yan an ni olu tile cɛ san 1100 caman an n'u tile cɛ nka sisan a yiralen filɛ anw na nin an b'a ye ka damu ta n'a ye ka an yɛrɛ nisɔndiya n'a ye ka tila k'a ye ko cɛba minnu tɛmɛna an ɲɛ olu jɔyɔrɔ filɛ a bɛ ala ko kanu don an na a bɛ diinɛ cɛsiri don an na o la o misiri in de filɛ nin ye masjidu abubakar ka misiri o la misiri ninnu man jan ɲɔgɔn na a bɔra yɔrɔ min na masjidu ali ko ali ka misiri fɔcogo dɔw b'a jira ali tun bɛ seli yen nɔ de ni selidonyaw ye nka fɔcogo dɔw y'a jira ali ka seli so yɛrɛ tun bɛ yen mais an bɛ min y'a kɔnɔ dɔrɔn misiri ninnu surunya ɲɔgɔn na an b'o de walawala aw ye kosɛbɛ parce que a kana k'an ɲɛna k'a fɔ ko ninnu tun fara-faralen don i n'a fɔ an fɛ yen nɔ i bɛ misiri dɔ ye kare kelen i na dɔ wɛrɛ ye a kana k'an ɲɛna ko ninnu fana tun bɛ ten u tun tɛ ten dɛ misiri in tun ye kelen de ye mɔgɔw tun bɛ bɔ fo dugujɛw de la ka na kira ka nin misiri kelen in de seli nka ninnu jɔra k'a kɛ misiri ye walasa jɔyɔrɔ pilasiw de ka barika a ka to yen a nɔ kana tunu ala saga sago a bɛ faamuya an b'a ɲini ala fɛ ala min sɔnna ka an ɲɛ da nin kan an baden camanw sarala an na minnu b'a fɔ ko an ka duwawu k'u ye k'u yɛrɛ ɲɛ ka da yan kan an y'a ɲini ala fɛ ala min sɔnna anw ɲɛ ka da kan ala kan'a kɛ kunfan ye an baden si ma ala k'u bɛɛ ɲɛ da yɔrɔ in kan ala k'u bɛɛ ɲɛ da yɔrɔ in kan ala k'a kɛ abubakar bonya n'a barika hɔrɔma kama yarabi an faso bi kalata la yarabi faso in ala k'a kisi faso in ala k'a tanga an ka hɛrɛ bɛ ɲɛmɔgɔ min bolo yarabi ala k'a kalifa o ma an karamɔgɔ yɛrɛ an b'a ɲini ala fɛ sija ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'a danna ma sabu wale ɲuman ko i kana to d'a ma i kana ji d'a ma nka i kana ɲinɛ a kɔ aw bi yɔrɔ dɔw ye yan k'a ye wallahi hijiden dɔw ka ɲɛmɔgɔw to yɔrɔ dɔ yan mais munna an b'a yira aw la hayidara y'a yira anw na an k'an k'a yira aw bɛɛ la o de la an nana n'a ye k'a yira aw la wa aw bɛna mɔgɔ wɛrɛw kala a yeli la yan nɔ o la wale ɲuman ko i kana to d'a ma i kana ji d'a ma nka i kana ɲinɛ a kɔ o la f'an ka a yɛrɛ fɛnɛ yira ala la nin kɛnɛ in kan a bɛ min ɲini ala fɛ diɲɛ hɛrɛ lahara hɛrɛ ala k'a d'a ma a n'a ka denbaya u bɛ siran min ɲɛ tɔɔrɔ la diɲɛ ni lahara ala k'a n'u kisi a ma an yɛrɛw jɔra kɛnɛ in kan ka hami minnu to an na ala de b'a dɔn a dogolen ni bangelen min ni ala ta bɛ bɛn ala k'a bɛɛ dilan ala k'a bɛɛ dilan an bɛ bato min k'a ye yarabi ala k'a bɛɛ minɛ ala k'o k'a k'ala kama kira n'a so dungow kama bidon in hɔrɔma kama sɔli ala rasul alhamdulillahi rabbil alamin duwawu minnu b'a la ka kɛ nin yɔrɔ sanuma ninnu na an ka nin hijiden sanumanw fɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an ma ka minɛ an ka jamana ma ni an bɔra yen an bɛna se yɔrɔ min na sisan o ye hijiden tɔw halisa u ye seereya kuma caman de lase u tilalen kɔ farida seli la ajan shirifila a ɲɛna u ma ka yɔrɔ barikama minnu yira u la ka yɔrɔ dogolen minnu yira u la u ye seereya kan caman lase an ka jɛ halisa k'a baara tɔ seereya ɲɔgɔn fɛ an karamɔgɔ yɛrɛ bonya ko sosuna madani hayidara an b'a yɛrɛ fo parce que a ka jiga ɲuman de ye an se nin kɛnɛ in kan yan donc a sara t'an bolo fɛ a bɛ ala de bolo mɔgɔ n'i ye min kɛ i b'o de sɔrɔ n'i ma min kɛ i t'o sɔrɔ an ka makan ye bi ka hɛrɛ sɔrɔ ka nisɔndiya bi fo an bɛɛ ka se ka sunɔgɔ an b'ale barika da donc an bɛ kɛnɛ min kɛ lafiya bɛ bɛɛ kɛ bi bɛɛ nisɔndiyalen don i den bɛɛ lajɛlen nisɔndiya bi ka sababu kɛ ala y'a ɲuman se yan hɛrɛ la basima si sɔrɔ an b'a nin fana ala k'an ɲuman sigi hɛrɛ fana kɔnɔ ni ala ka dɛmɛ ni an karamɔgɔ yɛrɛ bonya kosɔn hijiden bɛ bonya kosɔn maalu bonya kosɔn kuranɛ barika kosɔn sallallahu alaihi wa sallam ne tɔgɔ ye Taduwa Asan Ayidara ne nisɔndiyalen don ne bɛ ala fɔ ka ala barika da alhamdulilayi an ɲuman bɔra mali la hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka tɔ timɛ ala ka jira n na hɛrɛ la ala k'a daminɛ hɛrɛ la k'a laban hɛrɛ la yarabi an nana bato ni dɔgɔ minnu kama yarabi ala k'an ka batokɛlaw minɛ k'an jurumu yafa k'an hamu dilan ka wale hamu dilan k'an ɲɛmɛ karamɔgɔra k'an na jɛnɛ si caya sallallahu alaihi wasallam. ne tɔgɔ ye Fanta Fane ka bɔ Lafiyabugu
an nana karamɔgɔ ka bolo kan an ɲuman sera hɛrɛ ni barika an ye dumuni kɛ fo ka taa an fa ka an ka seli kɛ hɛrɛ la alhamdulillah an bɛna taa an jatigila yɔrɔ sisan ala ka karamɔgɔ ɲa ɲɛ a ɲɔgɔn tɛ an donna hɛrɛ la lafiya la aw min ye denmisɛnninw ye aw bilalen b'an ɲɛ k'an degun an ma tɔɔrɔ si an ɲɛ na ala k'a kuncɛ hɛrɛ ala ka bato minɛ an ɲɛ ala kana n'a kɛ bali fɛ ala k'aw bolo mɛn a la. Aliou Sanogo n ba Sherifu Fulani me yiri ni nan ba Sherifu Fulani me Sherifu Fulani shabi sɛbɛ kuma baara wa ɲɔgɔn sɛbɛ me Aidara Shari parce que ma u nya u panani Aidara sababu do ni Aidara mpame wa nye panani ni meme u Aidara Shari ani wan besa ya u fe mapange cɛna po u keme ko sɛbɛ kuma baara wa ɲɔgɔn sɛbɛ me u Shari kilo bɛɛ tagi kile di do bɛɛ cu an bɛ ala fo ka ala wale ɲuman dɔn an bɛ Madina ala kɛra ka misiri kɔnɔ kisi nɛma bɛ kɛra ma Sherifula Voyage an ka kɔnva sabanan o nana don bi sɔgɔmada in na an kun ye maa 100 ani maa 30 ye ne kun bilalen don u ɲɛ k'u dɛmɛ an ka se ka na don yan ala sɔnna ka an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bɛ ala de fo an ka taamadenw bɛɛ sera hɛrɛ la an nana sɔrɔ minnu kɔnɔ an ɲɛ yan u fana bɛ yan hɛrɛ la dɔ wɛrɛw nana anw fana kɔfɛ u fana sera yan hɛrɛ la o bɛɛ ala tanu de ye o bɛɛ ala wale ɲuman dɔn ni ala barikada de ye an ka farida fɔlɔ o de bɛnna bi ntɛnɛn seli fana fɔlɔ ma donc o de kɛra anw ka farida fɔlɔ ye yan an filɛ ka bɔ ka seli fana yɛrɛ de seli sisan ka bɔ an ka jiginyɔrɔ la n'o ye an ka hôtel ye ka na misiri la a tɛ tɛmɛ mɛtiri 100 ani dɔɔni jate kan an bɛɛ taamana an sen na ɲɔgɔn fɛ ka na a sira fana hakili la an ka jidenw y'a sira faamu o de kɛra an ka bi baara kunfɔlɔ ye sabu an ka baaraw n'an nana an bɛ fɛn fɔlɔ min kɛ ijiden ka se ka bɔ a siyɔrɔ la ka na misiri la a k'o sira don a yɛrɛ ye ka sɔrɔ a ma degun a ma siri mɔgɔ la donc ala y'an dɛmɛ an sera k'o kɛ an jɛra ka farida siri ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ si ma taa yɔrɔ si an bɛɛ y'a siri ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ min an bɛɛ wulila an bɛ k'an balakaw kɔnɔ ka taa hôtel la an bɛna lazara fana kɛ ten ka fitiri kɛ ten ka safo kɛ ten ni bi bɔra la dɔrɔn an b'a dɔn bɛɛ bɛ se ka baara in tɔ k'a yɛrɛ ye quoi. Tidiane Tugura Sikaso quartier Wayirmade Juma Misiri Alimami ye ne ye. Alhamdulillah ni nisɔndiya in nin daminɛna depuis Sikaso ye an charge ni min na an nan'o la alhamdulillah depuis anw ye an tɔgɔ don a la don min ka wuli a kɛla bonya ani nisɔndiya ani nimisi wasa kɔnɔna na fo ka na anw se yan a kɛla ni nisɔndiya ye walahi maa o maa ni o bɛ kuma k'a fɔ an ka na an sirifila la o bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya k'a fɔ aw bɛ anchise min na nin ye k'a ɲɔgɔn tɛ n y'a sɔrɔ ja a b'o cogo la ne wasala wa an y'a sɔrɔ alhamdulillah ɲɛmaa ɲumanba min bɛ anw ɲɛfɛ n'o ye a Sheikh Sherif Usmani Madani Haidara ye alhamdulillah a y'a ni di Alahu Taala ma cogo min a y'a kanu ka bɛɛ lajɛlen ta k'i bila alijinɛ kɔnɔ fɔ ni maa min bana o la an bɛ anchise fo an bɛ foli ɲɛsin a ka kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma n'o ye Ustadu a Sheikh Sherif Usmani Madani Haidara ye ani maa o maa bɛ ka kanu an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye ala k'an wasa nin b'a jira k'a fɔ bato in n'ala sɔnna ma a bɛɛ lajɛlen bɛ timɛ ni nisɔndiya a n'a kɛcogo ɲuman i n'a fɔ rasulu n'a ka sababu y'a kɛcogo min wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu alhamdulillah. N tɔgɔ ye Jalo Mariam Jalo ka bɔ Bamakɔ an bɛ Serifula agence de la wala Serifula agence nisɔndiya man laban n tɛ se k'a fɔ n'i ko tasuma fiyɛ wa k'a ka nisɔndiyabatɔ k'a tasuma fiyɛ wala n'a nunji m'a faga daji b'a faga wala nisɔndiya nin hali bi an bɛ dugawu kɛ Serifucɛ ye karamɔgɔ ala k'an mɛn an kɔrɔ sijani kɛnɛ ala k'a danna ka denbaya ma ala k'a juguw malo ala k'u labila agence cɛ bɛɛ an bɛ foli don bɛɛ ma wala a ka jiricɛw o bɛ mɔgɔ la don fo ka tɛmɛ walayi n'ala ye san wɛrɛ yira n na bɛɛ ka na min y'a misaro min ta misaro bɛɛ ka na Serifula jama fɛ walayi o bɛ mɔgɔ la don fo ka tɛmɛ an bɛ foli don bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ dugu ma fo sanfɛ an bɛ foli don bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum. Ne tɔgɔ ye Worokiya madame Kulibali Worokiyatu Balo Serifula jama b'a bɛɛ lajɛlen fo cɛ fara muso kan ka Serifukɛ yɛrɛ fo tiɲɛ yɛrɛ la depuis don dɔ an bɛ nisɔndiyara hali bi ala ka nisɔndiya tɔ kɔrɔta an nana hɛrɛ min na ala k'a kɛ hɛrɛ barikama ye. Ta Sisoko ka bɔ Kayi nisɔndiya min bɛ na tɛ fɔ ka ban an bɛ barika da ala ye ka barika da ala kira ye ka barika da Serifukɛ ye kabini an donna ka fɛngɛ in na an y'a daminɛ anw tɔgɔ sɛbɛnna n'an y'a daminɛ an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a la hali emprunte kɛ u y'an ta mobili la ka taa n'an ye fo ACI la emprunte kɛ la yen nɔ k'o bɔ a la fɛn fɛn mana na anw ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a la parce que min kɛra sababu ye k'anw nana o n'o yɛrɛ bɛɛ ye kulu kelen ye an ma gɛlɛya foyi de sɔrɔ a la bonya ni karama kɔ
har ne kɔni ni ne se bɛ n ka mɔgɔ mɔgɔ la a bɛɛ bɛ na siri fila de la a nisɔndiya barika bonyana na kojugu parce que tuma bɛɛ ne yɛrɛ b'o fɔ n kɔnɔran dalen n ko n b'a ɲini ala fɛ ala ka ne sen kɛ ka n sogo doni ka na nin yɔrɔ in de la ala y'a latigɛ n ye kuma si tɛ ne da bi wallahi n bɛ barika da ala ye ka barika da min kɛra sababu ye ka nana ala ka hɛrɛ ka ye sija ni kɛnɛ ala k'a d'a ma sirifukɛ ala ka hɛrɛ ka ye ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma ala ka labanko ɲuman d'a ma ala k'a ɲaamɛ ala ka hayidara alhamdulillahi rabbil alamin an lajɛbagaw an bɛ segin k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka foli la kumaba di an karamɔgɔ ma Seyid Sharif Usman Madan Haidara ale min kɛra nin bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye TV Sherifila tɔgɔ la taamaden k'u ka jaw ta k'a bɛɛ lajɛlen pase k'a yira aw la o ye Buya Kulubali ne ka fara Fatumata Jabi kan an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn nin soma sama in de sɔrɔla bi ka lase aw ma kabiri Agent Sherifila ka taamaden kunfɔlɔ minnu taara jumadon ka bɛn juillet kalo tile 27 ma san 2018 na ka na se samedi don kun filanan minnu taara n'o tun ye mɔgɔ 27 ye fo ka na se dimanche ni o bɛnna juillet kalo tile 29 ma o tun ye hijiden 130 ye fo ka na se sɛrɛkulu laban bɛɛ lajɛlen donna Madinɛ bi sɔgɔmada in na an bɛ ala de fo ka ala waleɲuman dɔn ala min ye nin latigɛ Agent Sherifila taamadenw o ɲuman taara cogo min an b'a fɔ an y'u kalifa ala ma ala k'u bɛɛ lajɛlen ɲuman segi ka batow kɛ hɛrɛ kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen jaabi ka ala wele silamɛ taamaden bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn kun dalen don maga in ka ɲina ala kɛ batow bɛɛ lajɛlen jaabi minnu yer'u ma a sɔrɔ ala kana an to a kunfana ala k'a latigɛ an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka segin ka foli la kumaba di aw minnu tun b'a la k'an seereya nin waati in na k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw sigiyɔrɔw la bugufiyaw la wɛrɛdaw la a ka salɔnbaw kɔrɔ wa ka segin k'aw ladɔnniya k'a fɔ Agent Sherifila taamadenw fɛn o fɛn mana bɔ u ka ko la o tɛna to aw ma kunfana TV Sherifila taamadenw bɛna bɛɛ lajɛlen kunkun n'a ɲɛɲɛ cɛ k'a lase an ma an bɛna fili fiɲɛ fɛ walasa aw bɛ se ka u sɔrɔ lafiya la cogo min nka yanni o sangaw cɛ an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. لبيك اللهم لبيك لبيك